Allazi so in tigi mi ati ama hum naye ula dumini min juin kabo kogola min juin dumini kabo kogola wa amanahum kabla ka ahli sigi min khawfi ifalen ko fe kabo sirama wallahi la dobe ni me fotigu ba ka so na kono fara wallahi atis no ko de wallahi ni kono fara ka tila ka i ka sira jɔ wallahi i bi kɔrɔna u b'a fɔ kɔrɔna fɛn dɔ ma ko sefi sefili aadayi sefili awliyayi a bɛɛ lajɛlen bi taa ɲɔgɔn sɔrɔ wa sefili sabadu la ngi be fɛn nu ɲɔri de a bɛɛ lajɛlen bi taa ɲɔgɔn sɔrɔ wa sefi ani sabadu wallahi kana kan godo era kuma man jaw sefili awliyayi tanga makan dangaw sefili aadayi taranga makan dangaw musuran fila ɲɛɲinita wa amana min khawfi isirana kabo ikisira kabo isirana wala bi sira sefiti ne wa amana min khawfi wallahi ay ni sura fla nyenyi bina na ina to do reshide de bodon ila fi quraish illa fihim ilahi la tashita'i wa sayfi لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف قل هو الله أحد الله الصمد الله إيه أنا ولا ده أنا ما فهمت نيني ترس لنبولو يندو كادغدو أي سيفيا كولده الله أكبر لا في قريش كل ولو كان زولد بالله لا في قريش إلا فيهم إرهلة الشتاء والصيف بجوي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بجوي فليعبدوا رب هذا البيت الذي أتاهم من جوع وآمنهم من خوف قل هو الله أحد الله الصمد بجو رسوله فشري ما نو يا فام اي كان نفهم نو ابجو رسول الله في كرشي تراجو وصيفي كسرك لم يلدتا كسرك الله في كرشي دمن لبانتا كسرك دمن كل ولا كتوجو سمود لا نفهم اي دي سوران فلاني ما ايم كروبو كروبو dutigi sojuru bɛ ye min na sojuru bɛ tile kan wolo u bɛ ni mɔgɔ min ma a yɛrɛ halala so sɔrɔ kɔlɔti de bɛ k'a f'i ye a kɛ i yɛrɛ halala so n'i m'a sɔrɔ taa luwaze la i bɛ taa don luwaze min na n'i kan ka si a kɔnɔ bi taga bloki do a ɲɛjugu kan bloki do a ɲɛjugu kan kulusi do a ɲɛjugu kan tapi dabiri a ɲɛjugu kan i k'a fɔ ala n bɛna jogo fila kɛ ye nin so in kɔnɔ so in luwazeya tɔɔrɔ a kasara a balaw i ka kisi ka bɔ a ma i bɛ jogo fila kɛ lafi kɔlɔsi siɲɛ 100 ni kimiri minɛ 100 ni te da dugu la 100 i bɛ wuli k'i jɔ tuguni ka fatiya kala ka lafi kɔlɔsi kɛ 100 k'i kimiri minɛ 100 k'i te da dugu la 100 o joli i bɛ tahiya kɛ ka salam bila i sigilen b'a wurudi siɲɛ 100 n'i tilara i bɛ duloki bɔ i b'i bolo bɔ so kɔfɛ i b'a fɔ bana jugu ni tɔɔrɔ ni bidani ni cɛni ni fantanya mun kan ka n sɔrɔ so in kɔnɔ i bɛ yuguyugu la cogo min ala k'a taga ten ka kurusi fana yuguyugu ten ka tapi fana ta k'o yuguyugu ten kana kɛ so kɔnɔ kɛ so kɔfɛ i bɛ taa sani ka don so in kɔnɔ
i bɛ sigi ka na i bɛna bloki don a ɲɛ ɲuman kan ka kulusi don a ɲɛ ɲuman kan ka tapi dabi jɔ a ɲɛ ɲuman kan ka o jɔgo fila kelen kɛ fatiya kɔfɛ siyɛ 100 i jɔlen kibiri minɛlen siyɛ 100 ten dalen dugu la siyɛ 100 i jɔlen fatiya kɔfɛ siyɛ 100 kibiri minɛlen 100 ten dalen dugu la 100 o kumana n'i ye tahiya kɛ ka salam bila a wulu di siyɛ 100 a fɔ ala kiraw ye hɛrɛ fɛn o fɛn ɲini i fɛ ne karisa y'a ɲini i fɛ a di ne ma wala a b'a di ka tɛgɛ fa tewu so in balaw fɛn o fɛn kan ka n sɔrɔ a kɔnɔ n kisi ka bɔ o ma hakili tɛ hɛrɛ min na o di yan wallahi n'a so sara kɛra 1,100,000 ye n m'a fɔ i bɛ 1,100,000 i bɛ taa ta banque la ayi dɛ sotigi bɛna jɔ i ka da la yɔrɔ min na i b'a ka moto jɔ k'a mɛn dɔ bɛ se ka kɔn a ɲɛ dɔrɔn ka na 1,100,000 d'i ma n'a nana dɔrɔn i bɛna d'a ma a b'a fɔ wari b'a bolo n'a dira o kana fisaya a ma dɛ ala y'a ale to luwanse la sotigi de tun b'a mankan mɛn dɔrɔn dɔw bɛ na wari dɔw bɛ hali n t'a bila n kunna n bɛ se k'a kɛ tan ten n'a nana dɔrɔn n bɛ se k'a di karamɔgɔ aw kɔni aw ni kuma caman man d'aw ye dɛ aw yɛrɛ kɔni ni aw donna mɔgɔw ka so kɔnɔ i bɛ la kɛlɛ tɛ foyi tɛ a m'a faamu ne ka sotigi tun b'a bila a bɛ se ka kalo 3 da ɲɔgɔn kan k'an to ɲamakɔrɔ kalo 3 kalo 4 kana cun i kan a bɛna cun ka ca cun kan ko girima min b'i di ko o nafa ka bon walahi i ye yɔrɔ bɛɛ ye so ye bi n'a bɛ ca walahi mais i bɛ bɔ a so kɔnɔ ka don i ta jɔlen de la bajude an ɲɛ b'o la o donc ni luwanse gɛlɛyara i ma komi i donna min na i ma nin kɛ ka don o la walahi kari yɔrɔ wɛrɛ ɲini i ka nin kɛ i ka sɔrɔ ka don o la i b'i to o kɔnɔ k'i ta jɔ ni ta ne m'a kɛ yan wa ne ma nin sɔrɔ nin i ye nin jɔ kalo 1 mɔgɔ caman yɛrɛ ko n'i ta kɛ b'a ko fɛn na dɛ silamɛ bɛ wasa de walayi dɔ sɔrɔ ka ban i kan k'a to ten ala ka limaniya d'a ma ala k'a mun dɔn allahumma ftah lana a ye duwawu minɛ a y'a ɲɛnɛɲɛw siri ni kɔmɔgɔw ye bɛɛ ti yan sɔrɔ amin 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 آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فروس تجاه ni ala sɔnna n'a a surunyara a bɛna a faw ye wala min filɛ ka salamu alaikum fɔ nin ye bɛnkɛ finma ni ye ne ba dɔgɔnin de ye n'a hakɔrɔ i bɛnkɛ ninnu ka bolola kɔrɔna fana b'u ka so a bɛ yen dɛ a bɛ nin bolo yan n bɛnkɛ de don o don a y'a tulo ɲɛgɛlɛ bɔ a jɔlen don dɛ Bajude Konate ba de bɛna kubɔ Allahu akbar ni ne bɛ kelen dɔn olu bɛ 100 dɔn wallahi a y'a tulo ɲɛgɛlɛ bɔ wallahi a bɛna min fɔ a t'a lamɛn ala ka hɛrɛ amin Salamu alaikum. Wa alaikum